الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين an bɛ ala fo ka ala barikada ale min sɔnna ni ka bi dunya jira an na a bɛ k'aw ka jabaranin so mandi lajɛ nin waati in na n'an ko a ma ko tele ɲɛta ni dɔw ko ɲɛta tv jɛmukan bɛ ka filɛ aw fɛ nin waati in na jɛmukan min ni an b'a fɔ a ma faso jɔkɛnɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun min bɛ ɲɛnamaya tele ɲɛta yɛrɛ jabaranin so sanfɛ ni anw ka jamana ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ dugu jukɔrɔ nafolo ala ye anw ka jamana garisɛgɛ o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanu i n'a fɔ a ɲininikɛlaw ni a ɲɛdɔnbaw b'a fɔ an ɲɛna cogo min na n'i ye mali yɛrɛ dugukolo fɛnsɛ yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ sanu bɛ a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na nka o sanuko min ni o filɛ dasilen bɛ anw ka dugukolo jukɔrɔ tuma dɔ la gɛlɛya bɛ a ko la a baara kɛbaw fasodenw olu bɛ sanu in a tɔnɔbɔ wa u tɛ a tɔnɔbɔ wa nin ye kuma ye min ni a taga ni ka segin fanga ka bon kuma caman anw ka jamana kɔnɔna na baarakɛla dɔw bɛ yen nɔ minnu ni u bɛ degun kɔnɔna na bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanubɔyɔrɔ dɔ bɛ anw ka jamana kɔnɔ yanfolila mara la ani yanfolila yɛrɛ bɛ taa kilo 45 bɔ ɲɔgɔnko la nin sanubɔyɔrɔ kɔfɔlenw a baarakɛla minnu bɛ yen nɔ u bɛ kalo caman bɔ bibi in na minnu ni degun b'u kan sara kɔni tɛ ka se ka sɔrɔ nin ko in kelen don gɛlɛyaba ye walasa an ka se ka faamuyali sɔrɔ a la an ye lafasali jɛkulu min bɛ yen walima lafasali tɔn min bɛ yen n'an ko a ma ko syndicat ka se k'u wele ka na société in yɛrɛ baarakɛyɔrɔ jumɛn don dɛ degun jumɛn bɛ u kan u ye da jumɛn ni da jumɛn kɔngɔ nin ko in na olu yɛrɛ bolo ka lahala in bɛ cogo min na fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ a la o de kama bi an ye wele bila lafasali jɛkulu maa ninnu ma walasa an n'u yɛrɛ bɛ se ka barosigi kɛ cogo min na maa fila don minnu nana jɛkulu yɛrɛ tɔgɔ la musa aliyu ayidara ale ye tɔn yɛrɛ walima lafasali jɛkulu yɛrɛ secrétaire général ye n'an ko a ma ko secrétaire général sɛkmima rms yɛrɛ tɔgɔ la ani maa min bɛ ɲɔgɔn fɛ o ye tayiru kone ale yɛrɛ fana ye trésorier général ye jɛkulu yɛrɛ kɔnɔna na ni maa fila de bɛ an bolokɔrɔ bi walasa an n'u ka se ka barosigi kɛ faamuyali caman ka se ka sɔrɔ dugujukɔrɔ nafolo a baarakɛlaw u bɛ degun min na anw ka jamana kɔnɔna na yanni an ka taa ɲɛfɛ ka kɔrɔfɔ di u ma fɔlɔ u ka foli kɛ ka ɲɛsin tele ɲɛta filɛbaw ma an b'a daminɛ musa aliyu ayidara la salamu aleykum. waaleykum salam monsieur ɲanbele. somɔgɔw bɛ di. alhamdulilayi basi denbaya ka kɛnɛ. basi foyi tɛ alhamdulilayi. ayiwa folikan jumɛn b'e bolo nin waati in na ka ɲɛsin tele ɲɛta filɛbaw ma. donc an b'a fɔ salamu aleykum. waaleykum salam. tele ɲɛta filɛli baga bɛɛ lajɛlen ma a kɛra mali kɔnɔ a kɛra mali kɔ kan fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ nin wagati in na an ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen ye inshallah ni ala sɔnna ma an bɛ i yɛrɛ fo min nana ka na an ka wele jaabi nin kɛnɛ kan o cogo kelen na an bɛ taa tayiru kone yɔrɔ tayiru kone salamu aleykum. waaleykum salam warahmatulahi. somɔgɔw bɛ di. mala tanu basi foyi tɛ somɔgɔw la. denbaya ka kɛnɛ. denbaya ka kɛnɛ alhamdulilayi. ayiwa foli jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin an filɛbaw ma nin waati in na mali kɔnɔ ani mali kɔ kan. d'accord n bɛ segin ka foli kɛ assalamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatuhu. waaleykum salam warahmatulahi. i n'a fɔ n collègue y'a fɔ cogo min na donc n bɛ foli lase téléso in filɛbaga jama bɛɛ ma. alhamdulilayi. fɛn fɛn bɛ jamana in kɔnɔ ou bien min bɛ jamana kɔfɛ n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye. alhamdulilayi. aw yɛrɛ nana ka na ɲɛfɔli min kɛ an b'a jigiya faamuyaliba bɛna sɔrɔ anw ni filɛlibaw lamɛnnikɛlaw an bɛɛ lajɛlen yɔrɔ bari mali ye dugu jukɔrɔ nafolo jamanaba ye a bɔ jamanaba ye anw ka jamana ye nka ka taa ye k'a fɔ k'a baarakɛlaw ko degun bɛ se ka kɛ olu kan nin n'a kɛ balinako ye mɔgɔ caman yɔrɔ bi tele ɲɛta filɛbaw la k'a daminɛ tɔn yɛrɛ secrétaire général la lafasali jɛkulu in musa aliyu ayidara n'a fɔra k'e ka kisɛ in yɛrɛ ɲɛfɔ bari an b'a mɛn min dɔrɔn o ye damandingɛbaw ye ko in yɛrɛ bɛ cogo di ani aw bɛ baara kɛ jɛkulu jumɛn ka hukumu kɔnɔna na ka ɲɛfɔli kɛ an ka faamuyali sɔrɔ a la. ok merci beaucoup pour la question monsieur ɲanbele. i ye ɲininkali min tɛ n kunna a diyara n ye kosɛbɛ donc pour que ka faamuyali sɔrɔ n bɛna a walawala dɔɔni ka perepere latigɛ an filɛbagaw fana ka se ka faamuyali sɔrɔ a la. an bɛ baara kɛ rms de la
RMS ye cakɛda ye cakɛda min bɛ évoluer Mali mine domaine kɔnɔna na mais n bɛ min fɔ ka da kan o ye an bɛ baara kɛ société dɔ de bolo ni a bɛ fɔ o ma SMK société des mines de Komana. Voilà, donc RMS bɛ baara kɛ o société in de bolo. Voilà, donc an ka kuma lasurunyana an ye sous-traitant de ye SMK ka sous-traitant principal. Voilà, donc n bɛ se ka o de fɔ yɔrɔ in la pour que ka RMS lakofɔ mɔgɔw ka faamu. Tabarikala. Komana bi fan jumɛn Tayiru Kone ka se ka o ɲɛfɔ an ɲɛna filɛlikɛlaw ka se k'a faamu ani maa caman b'a jigiya k'a fɔ maa caman bɛ baara kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na yɔrɔba don anw ka jamana kɔnɔ. Bon i ni ce i ka ɲininkali la. Komana comme i yɛrɛ y'a fɔ i ka introduction kɔnɔ cogo min na Komana bi Yanfolila mara la à 45 km de Yanfolila. Donc ani Yanfolila dugu kɔnɔna yɛrɛ kilo 45. Voilà, maintenant n collègue y'a fɔ cogo min na donc an bi jɛkulu la min bi baara kɛ sanu bɔyɔrɔ la donc an bɛ sanu de bɔ donc k'o yɛlɛma ka sanu sɔrɔ. Aw bɛ baarakɛyɔrɔ in na a mɛnna wa a bɛ wagati jan bɔ? A bɛ wagati jan bɔ. Baara in yɛrɛ a sanu bɔ daminɛna 2017. 2017 o b'a jira k'a fɔ san 2017 wagati sanu bɔ baara daminɛna Komana yɔrɔ kofɔlen na. Ayiwa Musa Aliyu Ayidara an ye aw ye dɔgɔ furancɛ tɛmɛnenw na an y'a ye arajosow bɔlɔlɔw kan aw bɔra nansaraw b'a fɔ min ma ko sitting k'aw ka dusumakasa jira ka taa aw jɔ aw ka baarakɛyɔrɔ yɛrɛ kofɔlen da la n'o ye RMS yɛrɛ jabala ye Bamakɔ sigida 4nan na ni ja ninnu carinna a kumaw fɔra arajosow la aw dun ka wulikajɔ kun kɛra mun ye? D'accord, i ni ce i ka ɲininkali la. I y'a fɔ cogo min na dɔgɔkun tɛmɛnen an ye bɔli dɔ kɛ n'a bɛ fɔ ma sitting nazarakan na a bɔli kun tun ye jumɛn de ye a bɛ wagatini bɔ bi an bɛ degun na an bɛ degun ni n ko degun mɔgɔ ka faamu an bɛ degun yɛrɛ de la baarakɛla min foyi wɛrɛ t'a bolo ni baara kelen in tɛ k'a fɔ o baarakɛla k'i sigi ten kalo 6 i tɛ k'a sara kalo 6 an tɛ ka sara mɔgɔ si tɛ an cɛla bi na k'a fɔ ko min bɛ se k'a fɔ alhamdulillah o tɛ yen an ye bɔli min kɛ o tun ye k'an ka dusumakasi jira jamana ɲɛmɔgɔw ye u k'a dɔn lahala min bɛ yen pour que ka don kuma na kosɛbɛ an ye chômage technique daminɛ le 4 mars 2026 marsi tɛmɛnen mois de mars tɛmɛnen donc o chômage technique a bɛ tali kɛ kalo 3 de kan donc sariya b'a fɔ ko ni kalo 3 tɛmɛna yamaruya ti entreprise ma baaratigi ma k'a fɔ k'i bɛ segin chômage technique in kan bilen donc chômage technique in bannen an hakili la k'a fɔ ko baara bɛ nana daminɛ u nana mun yira n na u y'a yira n na k'a fɔ ko chômage technique banna mais baara tɛ se k'a daminɛ donc k'an ka kalo 1 kɛ so tuguni yanni baaraw ka se k'a daminɛ mais o kalo 1 k'an ka to so mais an bɛ sara donc an y'o kalo 1 in fana kɛ so tuguni mais an nana ye kalo 1 in banna taama mɛnɛ sisi ma bɔ fosi ma se ka kɛ an jigi tun b'a la k'a fɔ ko an bɛna dɔɔnin sɔrɔ walasa an ka se k'an ka denbayaw lahinɛ mais fo an filɛ nin ye yɔrɔ min na fosi ma se ka sɔrɔ ka kɔn nin bɛɛ ɲɛ yanni an ka taa chômage technique la an ye kalo min baara n'o ye février kalo ye mɔgɔ si tɛ yen nɔ min sera ka o février sara in sɔrɔ a ma deli ka kɛ yɔrɔ si chômage technique delila ka kɛ ka tɛmɛ société dɔw la mais u ma taga baaratigi ma a ka baarakɛlaw bila chômage technique la k'a sɔrɔ a ye min baara o ma di an ma o de kɛra anw fɛ yen an nana baara min kɛ yanni an ka taa chômage technique la o kalo 1 a ma sara sariya b'a fɔ ko baaratigi bɛ se k'a ka baarakɛlaw bila chômage technique la mais a bɛ baarakɛla fana de bolo a ka sɔn walima a kana sɔn n'a y'a ta k'a lajɛ n'a ye code de travail du Mali lajɛ l'article 35 du code de travail du Mali a bɛ kuma nin kan sariya kisɛ min bɛ Mali baarako kɔfɛ a bɛ kuma nin kan
chômage technique ye baratigi ka droit dɔ de ye mais baarakɛla fɛnɛ ka droit de don ka sɔn walima a kana na sɔn alors maintenant o kɛlen k'o fɔ baarakɛlaw bɛɛ jɛra k'a fɔ ko olu tɛ taa chômage technique la an ye lettre kɛ k'a d'u ma min bɛ chômage technique contesté o ka licenciement kɛ parce que n'i ko k'i tɛ taa chômage technique la o kɔrɔ k'a fɔ ko o k'i licencier k'i bila i ka hakɛw kɔnɔna na mais an nan'a ye an ye lettre mun kɛ k'o di o lettre taama mɛnɛ sisi ma bɔ a dalen to u bolo fo an filɛ nin ye yɔrɔ min na bi donc an taara chômage technique la k'an ka kalo 1 to yen nɔ o ma sara maintenant minnu tora baarakɛyɔrɔ la n'an b'a fɔ ma ko service minimum mɔgɔ dama dama tora yen nɔ ka baarakɛyɔrɔ jate minɛ voilà ka to ka baara fitininw kɛ yanni donna nataw la ni baara bɛna na wuli olu mɔgɔw fana fo an filɛ nin ye yɔrɔ min na mɔgɔ si t'u cɛla minnu ye sara sɔrɔ an ye kalo 6nan tɛmɛ bientôt parce que an ka kalo bɛ daminɛ le 16 ka taa bila le 15 la donc le 15 prochain o bɛ kɛ an kalo 7 ye an sigilen don sara t'an ye foyi t'an ye an bɛ se k'a fɔ kalo wɛrɛ tile 15 o bɛ kɛ aw kalo 7 bɔɲɔgɔnko de ye aw tɛ ka aw ka sara sɔrɔ Mali kɔnɔ Mali jamana kɔnɔ ayiwa société minière an bɛ taa Tayiru yɔrɔ yanni an ka segin ka na e yɔrɔ Musa Ayidara kun fɔra la wa nin gɛlɛya in mun de ye aw bari société i n'a fɔ Tayiru Kɔnɛ y'a fɔ cogo min na a bɛ baara la kabiri san 2017 nka ka taa ye k'a fɔ baara jɔra nin wagati in na fo kalo 7 bɔɲɔgɔnko aw bɛ na n'o sɔrɔ ka sɔrɔ sara tɛ ka di aw ma mun de ye société sɔrɔ mun kɛra mun nana ni nin sababu jumɛn bɛ nin ko in na n'a bɛ se ka dakuruɲa 2 fɔ la Tayiru Kɔnɛ. Ok i ni ce i ka ɲininkali la. Komi n collègue ka kuma kɔnɔ a y'a fɔ ko an ye jɛkulu ye an ye sous-traitants de ye donc an bɛ baara kɛ société dɔ de bolo SMK n'o ye société des mines de Komana ye donc an ka société RMS o y'a jira n na k'a fɔ ko olu SMK olu de ye problème sɔrɔ avec l'état malien voilà l'état malien donc comme an bɛ baara k'olu bolo k'olu ye gɛlɛya sɔrɔ ni jamana ye voilà olu ye gɛlɛya sɔrɔ ni jamana ye donc n'olu ye gɛlɛya sɔrɔ indirectement a gɛlɛya b'anw fana sɔrɔ donc o de nana ni nin chômage technique ye fo ka se nin wagati in ma ayiwa nka faranga jumɛn b'i bolo Musa Ayidara ka fara nin yɔrɔ in kan bari a kuma cayalen don an bɛ don min na i ko bi aw ka kibaruya carinen don Mali kɔnɔ ok faraka min bɛ bolo ka fara n collègue ka kuma kan o ye jumɛn de ye société n'i y'a mɛn ko société o kɔrɔ k'a fɔ ko capital dɔ b'i bolo parce que i tɛ se ka société créer ni capital t'i bolo o tɛ bilankɔrɔ min bɛ k'i bolo musaka dɔ de bɛ bila i kɔrɔ ni i ka cakɛ bondaso ye gɛlɛya sɔrɔ min bɛ se ka o bilankɔrɔ in de bɛ ta ka don o kisaw da fɛ an bɛ se ka fɔ ten effectivement i tɛ se ka société créer k'a sɔrɔ o bilankɔrɔ t'i bolo maintenant bilankɔrɔ in bɛ kɛ nɔ kun jumɛn de kama walasa n'i ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ i ka se ka o bilankɔrɔ in ta k'o gɛlɛya in décanter ka bɔ yen nɔ bon maintenant a nana ye k'a fɔ ko est-ce que an ka société in yɛrɛ lakodɔnnen don jamana ɲɛmɔgɔw fɛ wa parce que a bɛ an dabali ban k'a fɔ ko nin société ba ɲɔgɔnna bɛ yen nɔ min kalo sa o kalo sa baarakɛlaw bɛ miliyariw de bɔ ka d'u ma mais n'a nana ye k'a fɔ ko kalo dama dama dɔrɔn aw dɛsɛlen don k'o sara o tuma a ka bilankɔrɔ a bɛ yen nɔ walima a tɛ yen nɔ mun de kɛra bilankɔrɔ in taara min walima mɔgɔ dɔw de dalen don a kan wa walima mun de don ka segin kɔfɛ dɔɔnin kalo o daminɛ o problème daminɛna depuis 2024 fo bi an b'a fɔ min ma ko INPS ani AMO kalo sa o kalo sa dɔ de bɛ fosi ka bɔ an ka sara la k'a fɔ k'u bɛ taa reverser INPS ni AMO la bon a mɔgɔ b'an cɛ la ou bien an ka fɔ an bɛɛ sa an tɛ k'an ka INPS bénéficier kelen an tɛ ka AMO fɛnɛ bénéficier AMO ye jumɛn ye assurance maladie obligatoire ɲininkali tɛnkula an ka ɲɛmɔgɔw la k'u ɲininka ko wari min bɛ ka tigɛ an kunna a wari min bɛ taa reverser walasa an ka se ka AMO bénéficier ko k'o wari de bɛ taa reverser mais maintenant sisan an ka AMO tɛ ka se an ka carte tɛ ka se ka baara kɛ aw bɛ ka wari min fosi ka tigɛ an kunna o wari bɛ ka taa min o ye ɲininkali ye min fo an filɛ nin ye yɔrɔ min na o ɲininkali ma se ka jaabi nka Tayiru Kɔnɛ maa jeli bɛ i yɛrɛ sɔrɔ an bɛ don min na ko bi nin degun in kɔnɔna na bari kalo 7 bɔɲɔgɔnko denbayatigi tɛ sara dutigi tɛ sara e dun ye mɔgɔ caman de bɛ gulon aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na
aw bɛɛ lajɛlen an bɛ se k'a fɔ aw bɛɛ ye denbayatigiw de maa jeli bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ nin kɔnɔ bi ni lahalaya kɔnɔ bi aw ka jate bɔr'o kan aw minnu ye lafasalikulu jɛkulu ye nin ko in kɔnɔna na. ok i ka ɲininkali diyara n ye n'a pour que ka ɲininkali in jaabi f'i ka dɔn k'a fɔ ko an ka jɛkulu in kɔnɔna na contrat nature caman de bɛ yen a suguya caman de bɛ yen bɛnkan minnu bɛ baarakɛlaw ka kow kunna o bɛnkan suguya caman de bɛ yen aw si ni si ka lahalayaw tɛ kelen ye voilà dɔw bɛ yen olu ka contrat ye CDD ye u b'a fɔ contrat à durée déterminée donc c'est comme si san hakɛ dɔ de di olu ma n'o wagati sera u ka contrat bɛ ban dɔw fana bɛ yen olu ye CDI ye donc contrat à durée indéterminée voilà donc maintenant n'i y'olu bɛɛ ta ka fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa fo mɔgɔ 200 ni kɔ la fitini de b'a jɛ mɔgɔ 300 la olu bɛɛ de bɛ ni lahalaya nin tɔɔrɔ ni degun kɔnɔ bi awɔ ayiwa Musa Aliyu Ayidara e ye secrétaire général SECMIMA RMS ka filɛlikɛlaw ni lamɛnnikɛlaw ladɔnniya k'a fɔ aw sɔgɔlen bɛ walima a bɛ ka teleɲɛta Jabaraninso de lajɛ faso jɔkɛnɛ jɛmukan an bɛ o de kɔnɔna na degun bɛ Mali sanubɔyɔrɔba dɔ bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye société minière ye Komanakaw fɛ yen nɔ yanfolila mara la o baarakɛlaw ka lafasali jɛkulu olu de bɛ an bolo yan ka u ka tɔɔrɔya ka an'u ka degun ka ɲɛfɔli k'a la Musa Aliyu Ayidara e ye tɔn yɛrɛ e ye baarakɛlaw ka lafasali jɛkulu in secrétaire général ye lahalaya bɛ cogo jumɛn na an bɛ don min na i ko bi ok an bɛ don min na i ko bi an bɛ se ka kumakan kelen min fɔ lahala kunda o ye an ɲɛ tɛ bɔda fosi la nin ko in na aw ɲɛ bɛ degun de la an ɲɛ bɛ degun de la mais an ɲɛ tɛ bɔda fosi la ni ko k'an ɲɛ tɛ bɔda fosi la i t'i miiri Mali sariyaso la an ma yɔrɔ min da Kongo an ka nin degun in kɔnɔna na mais fo an filɛ nin ye yɔrɔ min na taama mɛnɛ sisi ma bɔ a bɛ fɔ ko sanu bɛ ka yeleku Mali ye o ye tiɲɛ ye mais ɲininkali min bɛ yen nɔ ɲininkali bɛ an bolo ka tɛnku jamana ɲɛmɔgɔw la est ce que sanu bɛ ka yeleku maliyɛn ye wa est ce que sanu bɛ ka yeleku Mali sanu baarakɛlaw ye wa o yɔrɔ parce que n'i y'a mɛn k'a fɔ ko sanu bɛ ka yeleku jamana ye o kɔrɔ k'a fɔ min yɛrɛ b'a baara kɔnɔna na sanu bɛ ka yeleku a yɛrɛ ye mais an bɛ waati la bi an de peut-être an ye courage sɔrɔ ka bɔ k'a fɔ n'o tɛ a bɛ Mali presque Mali min baarakɛla bɛɛ kan Mali sanu bɔyɔrɔ bɛɛ Mali sanu bɔyɔrɔ presque a b'a bɛɛ kan sanu tɛ ka yeleku Mali sanu bɔlaw ye Mali sanu bɔla baarakɛlaw sanu tɛ ka yeleku u ye nin kuma in bɛna bonya maa caman hakili ma bi kosɛbɛ kosɛbɛ oui kosɛbɛ parce que n'i t'a kɔnɔna na i tɛ se k'a dɔn i t'a dɔn an minnu bɛ yen nɔ n collègue ye min fɔ an mɔgɔ 400 ani dɔɔnin an bɛ ɲini ka taa mɔgɔ 300 la n'i y'a ta k'a lajɛ an kelen o kelen denbaya dɔ de dulonnen don a la a dɔgɔmani ye mɔgɔ 10 de ye bon o mɔgɔ 10 o sigiyɔrɔma joli o sigiyɔrɔma 300 a y'a jateminɛ mɔgɔ kelen min jɔlen don ni o ye o tɛ se k'a yɛrɛ ka kow ɲɛnabɔ denbaya bɛna kɛ cogo di a kuma ka ca donc jamana ɲɛmɔgɔ vraiment u k'a lajɛ sanu bɛ ka yeleku jamana ye mais u ka baarakɛlaw ka côté fɛnɛ lajɛ ayiwa an b'a jigiya k'a fɔ welekan min dalen filɛ nin ye a na mɛn Tayiru Kone aw ka nin jɛkulu ye walima baarakɛlaw ka lafasali jɛkulu min filɛ nin ye SECMIMA RMS tɔgɔ la ni e yɛrɛ bɛ a jɛkulu kɔnɔna na cɛw ni musow don walima cɛw yɛrɛ dama de bɛ baarakɛlaw ye komana min kɔnɔna na non i ka ɲininkali diyara n ye ka ɲininkali jaabi cɛw ni musow don nka bɛɛ lajɛlen balikuw de ye a bɛɛ lajɛlen denbayatigiw de ye a bɛɛ lajɛlen ye balikuw de ye a bɛɛ lajɛlen ye denbayatigiw de ye bari denmisɛnnin fitinin t'a la o denmisɛnnin fitinin t'a la denmisɛnnin fitinin yɛrɛ tɛ baarakɛyɔrɔ in na o kɔni o ye degunba ye sa dɛ o ye degunba ye n collègue y'a fɔ cogo min na n'i ye a ta k'a lajɛ a presque a baarakɛla kelen-kelenna bɛɛ au minimum ale jɔn bɛ ni mɔgɔ 5 ɲɔgɔnna ye donc ni degun y'o tigilamɔgɔ sɔrɔ i n'a fɔ degun y'o mɔgɔ 5 sɔrɔ bon i ka ɲininkali jaabi la n ko an mɔgɔ 200 ni dɔɔnin de bɛ yen fitinin de b'a jɛ 300 la bon n'i y'o 200 dɔɔnin ta k'o multiplier par
mɔgɔ 5 la ala na kɛ mɔgɔ 5 la o yɛrɛ minimum ye o bɛ taa mɔgɔ barakɛ de la o de bɛ nin degun in kɔnɔna na vraiment n collègue y'a fɔ cogo min na sanu a bɛ k'a fɔ ko sanu bɛ ka yeleku jamana ye mais a tɛ ka yeleku jamanadenw mini baarakɛlaw ye donc ni jamana ɲɛmɔgɔ bɛ se ka jateminɛ u k'u hakili to mini baarakɛlaw la dɔɔni a bɛ sɔn ka diya n ye ni ala sɔnna ma ayiwa Musa Aliyu Ayidara n'i ye nin ko in bɛɛ lajɛlen jateminɛ i n'a fɔ i da sera yɔrɔ dɔ ma sisan o ye wulikajɔ minnu kɛra aw fɛ maa b'i yɛrɛ ɲininka jamana marabaw minisiriso min sigilen don baarakɛlaw ka lahalaya kama walima inspection de travail maaw ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman ma k'a daminɛ Buguni yɛrɛ région na ka na se Bamakɔ yan wulikajɔw kɛra aw fɛ wa jamana marabaw bɛ nin ko in kalama wa ni degun ni nin tɔɔrɔya min filɛ nin ye kalo 6 kalo 7 bɔɲɔgɔnko denbayatigi dutigi a tɛ k'a ka sara sɔrɔ aw ye wulikajɔ minnu kɛ da minnu kɔngɔnna aw fɛ an bɛ taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la sɔɔni dɔrɔn an bɛ segin ka na walawalali bɛ k'o la ka taa se ɲininkali wɛrɛw ma ni ala sɔnna ma aw sɔgɔlen ka to tele ɲɛtaa la aw ka an sɔɔni foli ani tanuni k'o lase aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na aw minnu ye danaya ta ka da tele ɲɛtaa kan sɛgɛnlafiɲɛbɔw kɔfɛ an bɛ segin ka na jɛmukan kɔnɔna na i n'a fɔ jɛmukan in daminɛ la an ye a ɲɛfɔ aw ɲɛna cogo min na k'a fɔ ni anw ka jamana ta k'a lajɛ sanu bɔ jamanaba don an bɛ don min na i komi bi nka sanu a tɛ ka yegelu an bɛ se k'a fɔ ten tɔ cogo la mali sanu baarakɛlaw ye i n'a fɔ u yɛrɛ bɛ k'a ɲɛfɔ an ɲɛna cogo min na société dɔ bɛ anw ka jamana kɔnɔ min ye sanu bɔyɔrɔba ye yanfolila mara la ani yanfolila yɛrɛ dugu bɛ taa kilo 45 bɔɲɔgɔnko la o cakɛla minnu bɛ yen nɔ kalo 6 bɔɲɔgɔnko u tɛ ka sara kɔni sɔrɔ min ni a kelen don degunba ye o kan an bɛ se k'a fɔ an yɛrɛ surunyara kalo 7 denbayatigi dutigi i tɛ k'i ka sara sɔrɔ o ye degunba ye o ye tɔɔrɔba ye anw ka jamana kɔnɔna na nka ɲininkali tun nana da yɔrɔ min na tuma dɔ la malidenw bɛ kule dɔ bɔ walima kulekan dɔw bɛ bɔ tuma dɔ la ka sɔrɔ jamana marabaw t'a kalama lala an bɛ se k'a fɔ o cogo la ten tɔ nka jamana marabaw bɛ nin ko in kalama wa wulikajɔw kɛra ka se ɲɛmɔgɔsow la wa u yɛrɛ b'an bolo kɔrɔ yan nɔ Musa Aliyu Ayidara e ye secrétaire général ye SECMIMA RMS yɛrɛ jɛkulu kɔnɔna na baarakɛlaw ka lafasali tɔn n bɛ se k'a fɔ a jɛkulu ɲɛmɔgɔ ye e ye aw ye wulikajɔ jumɛn kɛ walasa jamana marabaw malidenw ka se ka bɔ nin ko in kalama nin degun ni nin tɔɔrɔ in kalama ok Ɲanbele i ka question i ka ɲininkali diyara n ye hakili la jamana ɲɛmɔgɔw o y'a lasigiden bɛɛ ok jamana kɔnɔna na o bɛ région na o bɛ cercle la o n'a ɲɔgɔnna k'a daminɛ duguma fo sanfɛ ka taa se fo jamana ɲɛmɔgɔ ma voilà a bɛɛ bɛ yen nɔ bon an ka nin problème in kɔnɔna na an ni an kan ka se mɔgɔ min ma o ye inspecteur régional du travail de ye an ka ko bɛɛ lajɛlen an tɛ se ka pan ale kunna bon an filɛ nin ye aw bɛ wuli ka se ale de ma fɔlɔ ale bɛ sɔrɔ k'a layɛlɛn voilà an bɛ wuli ka se ale de ma degun min bɛ yen nɔ k'a ɲɛfɔ a ɲɛna donc ale bɛ sɔrɔ k'a layɛlɛn bon an tɛ se k'a fɔ fana ko jamana ɲɛmɔgɔw t'a kalama parce que o ka lasigiden bɛ yen donc diyagoya de don o ka lasigiden min bɛ yen nɔ problème min bɛ an da la ale kan ka lase u ma voilà donc maintenant n'i y'a ye k'a fɔ ko an bɛ k'an yɛrɛ ɲininka yalima est ce que jamana ɲɛmɔgɔw bɛ nin kalama wa c'est parce que degun kɛra kojugu bamananw b'a fɔ u ka kuma na ko ba degunnen bɛ kini kɛ o ye tan ye ni degunna ka se niveau dɔ ma i hakili la mɔgɔ min kan ka se ka jɔ a jɔyɔrɔ la walasa i ka se ka degun ta ka bɔ i kunna bon a bɛ an hakili la bi k'a fɔ ko o tigilamɔgɔ tɛ ka se k'a ka baara kɛ parce que jamana min n'an b'a fɔ ko sariya jamana de don état de droit n'i ye baara kɛ sariya bɛ mun fɔ ko ni kalo sara tile 8 man kan tɛ ka tɛmɛ c'est à dire o kalo kan ka sɔrɔ i ka sara ma kɛ tile 8 sariya ye min ko fɔ an bɛ kalo joli la bi kalo 6 kalo 7 bon an bɛ waati la fɛnɛ bɛɛ b'a dɔn jamana lahala bɛ cogo min na an bɛ kɛlɛ la bon mɔgɔ hakɛ min sigilen de don est ce que n'a mɛnna ten parce que mɔgɔw ka limaniya tɛ kelen ye mɔgɔw ka limaniya degré tɛ kelen ye est ce que n'a ko tora ten tɔ est ce que a tigilamɔgɔ tɛna fari wɛrɛ da wa an bɛ k'an yɛrɛ ɲininka o ye ɲininkali tɔminba ye donc vraiment
an bɛ se k'a fɔ kulu sera cɛncɛn ma ni jamana ɲɛmɔgɔ ma u jɔ u jɔyɔrɔ la n b'a fɔ ko u tɛ ka kɛlɛ kɛ dɛ kɛlɛ bɛ ka kɛ walasa jamanadenw ka se ka lafiya mais o kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ a bɛ bange fɛn wɛrɛ la an ma sigi ni min ye. an ma sigi ni min ye an b'a jigiya k'a fɔ wulikajɔ minnu kɛra aw fɛ Buguni inspection de travail tɛ de ni ma fili walima o de don olu ɲɛmɔgɔw bɛ a kalama n bɛ se k'a fɔ olu fana na kibaruya lase ɲɛmɔgɔyasoba ma Bamakɔ yan ka taa se minisiri yɛrɛ min sigilen don dugu jukɔrɔ nafolo ko kama an ka jamana kɔnɔna na ka taa se jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ma kɛ ni Ala sɔnna ma lala an b'a jigiya bari ni ye Badigunen de bɛ kini kɛ n'i y'a ye k'a fɔ kibaruyaw kɔni sera kunnafonidi siraw fɛ bi an y'a ye k'a fɔ aw ka jaw ka taa se aw ka kunnafoniw ma arajosow bɛ k'a latɛmɛ a bɛ tile fila in na bɔlɔlɔ siraw kan kunnafonidi sɛbɛnw n'o ye journaliw ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka dɔ fɔ nin kisɛ in kan o b'a jira k'a fɔ tɔɔrɔ sera yɔrɔ la aw ye wulikajɔw kɛ ka se yɔrɔ minnu na nɔ ma bɔ walima taama mɛnɛ sisi ma bɔ o de kama aw sera kunnafoni carisow la ka malidenw na dɔnniya a ko la walasa faamuyaw bɛ se ka sɔrɔ a la Tayiru kɔni ka faranga dɔ kɛ ka ɲɛsin Musa Ali Ayidara ka nin kɔrɔfɔ ninnu ma kunnafoni dilaw sɛgɛrɛli walima k'a fɔ kunnafoni dilaw ye mun nana n'o fɛnɛ sira ye bari bamananw tɛ ko ni ba degunna k'a bɛ kini kɛ i ni ce i ka ɲininkali la i yɛrɛ bɔra ka kuma i ye question min fɔ sisan i bɔra ka jaabi ni ba degunna a bɛ kini kɛ donc an degunna ka degun donc n collègue y'a fɔ cogo min na an kan ka se yɔrɔ min na an sera yen an y'a ye kalo bɛ ka caya caya ka fara ɲɔgɔn kan an ta ka jaabi sɔrɔ an ka ɲininkaliw la donc o de nana ye baarakɛlaw farala ɲɔgɔn kan ko a sera wagati min ma an kan ka wuli ka se kunnafoniso la k'a lase jamanadenw ma parce que an y'a jate minɛ depuis n'a ko daminɛna fo bi an y'a ye a kuma ta k'a lase kunnafoniso la donc an yɛrɛ wulila baarakɛlaw ka laɲini sababuya la k'a lase kunnafoniso la ayiwa pour que jamanadenw bɛɛ bɛ se ka bɔ a kalama jamanadenw bɛ bɔ a kalama wa jamana yɛrɛ marabaw olu na bɔ nin ko in kalama ni an b'a jigiya ni Ala sɔnna ma o b'a to ne bɛ ɲininkali dɔ k'e la joona joona nin ko in kalo 6 kalo 7 denbayatigi tɛ ka sara nin ye degunba ye bi dɛ nin ye tɔɔrɔba ye bi in na aw kan dɛ a degun n'a a tɔɔrɔya fanga ka bon sa dɛ Tayiru Kɔnɛ i ka question ka ɲi a degun n'a tɔɔrɔ fanga ka bon i n'a fɔ an ye site min kɛ ka tɛmɛ site kan an collègue dɔw da magara la a degun bonyana ka bonya fo ka na se parce que n'i y'a ye denbayatigi a tɛ ka wari sɔrɔ a bɛ wuli ka wari ɲini a b'a karaba don a b'a ɲini cogo bɛɛ la ɲini cogo bɛɛ la donc o ɲini cogo dɔw la a dɔw bɛ se ka kɛ sababu ye a bɛ na ni a tigi yɛrɛ lamɔgɔ a ni bɛ to a la o ɲɔgɔnna kelen kɛra an ka site kan Alahu akibaru voilà donc degun dan yɛrɛ don ni yɛrɛ ani collègue da magara la cogo min na an ka AMO ni fɛn ninnu ta ka sara parce que n'i ka denbaya banana ni AMO b'i bolo a b'i dɛmɛ furakɛli la na AMO wari ta ka sara AMO droit fɛnɛmɛlen don donc o bɛ se ka kɛ sababu ye banabaatɔ b'i bolo wari t'e bolo e ta ka sara AMO t'e bolo e bɛn'o tigilamɔgɔ furakɛ cogo di i b'i sigi k'a satɔla lajɛ o ye degun ye parce que u b'a fɔ cogo min na an ye min baarakɛlaw ye i tɛ se ka taa dugu kɔnɔna na k'i bɛ juru sɔrɔ mɔgɔ bolo a ka gɛlɛn voilà donc n'i ye mɔgɔw ɲininka min baarakɛlaw o sigi bɛ wari yirisun na a bɛ yogo wari bɛ jigin donc i tɛna juru sɔrɔ mɔgɔ bolo k'i bɛ t'i ka banabaatɔ furakɛ i laban i bɛ sigi a satɔla lajɛ o ye tiɲɛ ayiwa e bɛ fɛ ka faranga jumɛn fara kan Musa Ali Ayidara e min ye tɔn yɛrɛ walima lafasali jɛkulu in yɛrɛ secrétaire général ye nin degun ni nin tɔɔrɔya ka bon kosɛbɛ dɛ dutigiw kan a degun tɛ se ka fɔ ka ban a tɔɔrɔya tɛ se ka fɔ ka ban n bɛ mɔgɔ dɔn nin waati in kɔnɔna na mɔgɔ minnu musow tagara u ma sɔn ka sigi u ka furu kɔnɔna na ka sababu kɛ ko cɛ bolo tayana a kɛra gɛlɛya ye furu kɔnɔ a kɛra gɛlɛya furu kɔnɔ dɔw masaw sara nin waati kɔnɔna na dɔw denw sara nin waati kɔnɔna na ka sababu kɛ fɛn t'u bolo wari t'u bolo u bɛ se ka u ka denbaya furakɛ cogo min na n bɛ lasɔmin dɔ kɛ a fɔra ko an ka cakɛda minnu bɛ yen nɔ a kɛra minnu bɛ sanu kɔnɔna na minnu bɛ baarakɛyɔrɔw la baarakɛ yɔrɔ wɛrɛw la a fɔra ko ka a ɲɛmɔgɔw bɛɛ kɛ maliyɛnw ye mais an bɛ welelikan min fɔ nin yɔrɔ in na ka ɲɛsin jamana marabagaw ma
aw kana na sɔn a ka kɛ maliyɛn bɛɛ ye ni n ko maliyɛn bɛɛ kuma ka tagama hakili nɔfɛ voilà a kana kɛ seulement k'a fɔ ko n ye maliyɛn ye maliyɛn do dɔrɔn k'a bila ye a bi bi na a degun fana bɛ an kan kojugu n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'a bɛ kɛ o ye a kana na kɛ maliyɛn bɛɛ ye kuma ka tagama hakili ka tagama kuma nɔfɛ voilà ayiwa an bɛ taa Tayiru Kɔnɛ yɔrɔ bi bi in na aw ka laɲini ani aw ka ɲinifɛn o ye jumɛn ye ni an bɛ se ka o da jamana marabaaw tulo kan bi aw yɛrɛ ka laɲiniba ye mun de ye bi bi in na aw sigilen bɛ ka mun de kɔnɔ ni lahalaya min ni aw b'a la ni aw yɛrɛ ye komana sanubɔyɔrɔba min bɛ yen nɔ o baarakɛlaw ye aw ye a lafasali jɛkulu an bɛ se ka fɔ aw nan bɛ olu tɔgɔ la ka se ka na nin dantigɛli kɛ ni maa ye aw ɲininka bi aw ka laɲini aw sigilen bɛ ka mun kɔnɔ bi e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ Tayiru Kɔnɛ. Ok, i ni ce i ka ɲininkali la. Bon, an ka laɲini fɔlɔ-fɔlɔ a belebele o ye an ye wagati minnu baara olu bɛ se ka sara cogo min na donc n'olu sarala ani an ka INPS n'an ka AMO-MPE minnu bɛ yen olu sara olu kɔfɛ n'i y'a mɛn a tɔgɔ bɔra kɔnɔ denbayatigi i bɛ baara de la u ka fɛɛrɛ kɛ jamana ɲɛmɔgɔ k'a jate minɛ u ka fɛɛrɛ kɛ baara in bɛ se ka wuli cogo min na mɔgɔw bɛ se ka to ka baara yɔrɔ la ni collègue y'a fɔ cogo min na n'i ma ɲɛ k'i bɛ a tɔgɔ bɔra kɔnɔ k'i bɛ kɛlɛ i b'a daminɛ i bɛ baara créer baara bɛ caya parce que ni baara cayara mɔgɔw occupé len don u tɛna temps sɔrɔ k'a fɔ k'u bɛna fari wɛrɛ da donc a ɲininen don jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka se ka baara wuli mɔgɔw bɛ se ka se ka t'u ka baara yɔrɔ la cogo min na ni Ala sɔnna ma an b'a jigiya k'a fɔ welekan a na mɛn jamana marabaaw fɛ Musa Aliyu Ayidara Farangala aw sigilen bɛ ka mun kɔnɔ bi aw ka laɲini ye mun ye ka se ka da tulonkɛta filɛbaw tulo kan bari malidenw ɲɛ bɛ an na bi Bamako yan ka se Mali yɛrɛ dugu wɛrɛw ma a ka ja maliden minnu sigilen don jamana wɛrɛw la an b'a jigiya k'a fɔ hali jamana yɛrɛ marabaaw minisiri min sigilen don dugu jukɔrɔ nafoloko kunna minisiri min sigilen don baarakɛlaw ka ko kunna ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw tɔ bɛɛ lajɛlen ma an b'a jigiya k'a fɔ u ɲɛ b'an na nin waati in na u tulo b'an na nin waati in na aw sigilen bɛ ka mun kɔnɔ aw ka laɲini ye mun ye. I ka question diyara n ye kosɛbɛ n bɛna kuma daminɛ ni min ye hakililajigi la an ka jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye général d'armée Asimi Goïta ye a delila ka kuma dɔ fɔ n bɛ a kuma in ka ɲi n m'a lasegin jamana ɲɛmɔgɔ ma a ye mun fɔ nanzarakan na a ko je suis jeune au même titre que vous. Et si j'échoue, c'est la jeunesse malienne qui aura échoué. Donc, à fois, jeunesse malienne bifene na ni jeunesse malienne échouera, a fana de échouera là. Parce que baraka yoroy a famba ye jeunesse fina ka de. Donc ni olu deguna vraiment aka ladje o degun be se ka ta ka boy chomna parce que ni an woni desera o ba yira ka fo fene k'ale fene desera. Donc an sigilen bɛ de ka makɔnɔni kɛ vraiment an ka hakɛ minnu dulonnen de don kalo 7 i tɛ ka sara sɔrɔ i dun tɛ ka baara wɛrɛ kɛ n bɛ ɲininkali kɛ i b'a kɛ cogo di a kuma ka ca dɛ a kuma ka ca donc welekan de don k'a lase jamana marabagaw ma u k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ ko an ye adamadenw de ye a bɛ se ka kɛ peut-être kuma kɔnɔna na fiɲɛ dɔ bɛ se k'a ye kuma na mais a tɛ taa o fɛnɛ kɔ an ka hakɛ minnu bɛ yen nɔ u k'a lajɛ a hakɛw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na baarakɛlaw bɛ se ka lafiya cogo min na ani en même temps n'i y'a mɛn dun ka fa n'i y'a mɛn jamana bɛ ka taa ɲɛ parce que jamana kɔnɔnadenw bɛ fɛn dɔ la donc bi bi na an ka site jɔlen de don u k'a fɛɛrɛ kɛ k'an ka site fɛnɛ wuli an ka se ka baara kɛ cogo min na voilà ayiwa ne ka ɲininkali yɛrɛ tun bɛ na se o ma baara min ni walima an bɛ se ka fɔ kalo 6 kalo 7 juru bɔɲɔgɔnko de bɛ walima min ni a tɛ k'o sara sɔrɔ kalo 6 ka taa se kalo 7 bɔɲɔgɔnko ma société minière de Komana Tayiru Kɔnɛ a ka lahalaya bɛ cogo jumɛn na bi baaraw bɛ ka kɛ wa baara jɔn bɛ wa a ko bɛ cogo jumɛn na aw bɛ lahalaya jumɛn na bi. bon i ka ɲininkali diyara n ye lahala min bɛ yen baaraw jɔlen don baaraw jɔlen don mais entretien fitininw de bɛ ka kɛ pour que yɔrɔ kana tiɲɛ donc n'u b'a wele ko service minimum donc mɔgɔ damadɔ bɛ to voilà olu
talen don k'olu bila donc ka entretien fitininw kɛ an bɛ sanu bɔ yɔrɔ min na k'olu entretien kɛ ani mansininw donc pour que yɔrɔ kana tiɲɛ donc o lahala de bɛ bi na. Ayiwa Musa Aliyu Ayidara ni wulikajɔ in na aw ni e ye lafasali jɛkulu in ɲɛmɔgɔ ye baarakɛyɔrɔ yɛrɛ n'aw sigira ka kuma wa jigisigi kumaw walima mun de tɛmɛna aw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka fɔ nin wagati laban ninnu kɔnɔna na yanni aw ka se kunnafonidilaw ma walima ka se plateau kan k'a fɔ a bɛ ɲɛfɔli k'a la kumakan laban minnu tɛmɛna aw ni ɲɔgɔn cɛ walima lahalaya laban minnu bɛ yen nɔ n'i bɛ se ka dɔ fɔ o la maaw ka se ka faamuyaliba sɔrɔ a la. Ok, i ni ce i ka ɲininkali la. Effectivement i y'a fɔ cogo min na kuma caman kɛra an n'u cɛ la. N'u sigira ka kuma k'a daminɛ chômage technique yɛrɛ daminɛ waati ka na se fo a laban ma ka na se fo kalo min dara kan an ye sigi ka kuma camanw kɛ a nana laban jumɛn de la a nana laban k'u bɛna na licenciement de kɛ bon maintenant min fana ye an dusu kasi kosɛbɛ o ye jumɛn de ye ko licenciement bɛna kɛ mais droit tɛ ka di baarakɛlaw ma. Licenciement de ye ka mɔgɔw bila ka bɔ baara la. Ka mɔgɔw bila ka bɔ baara la. O de bɛna boloda cakɛbondaso in yɛrɛ fɛ. O de tun bolodalen don u fɛ. Société minière de Komana. Voilà, RMS fait. Donc, on a ok, mais droit est qu'à 10 mois. Bon, et qu'à Kalo Damadama B, Kalo Wara, Kalo Wara, au Masara. Qu'à Clara fera droit au Mumbenga, Munkanga sera, Olufenema, Masara. Ibn a la joti, Foi Madima. Ouaira Dronte. Charaba Iraga Foko, licenciement est entreprise qui a droit d'ordre. Mais, à TC Feneka, mon licencié, qu'à sera Amaga droit d'ama, surtout que Omeka Fo. Ko licenciement bɛna kɛ motif jumɛn de kama ko motif économique motif économique i tɛ se ka mɔgɔ lajɔ motif économique kama k'a fɔ ko k'a sɔrɔ i ma ka droit sara n'a kɔni kɛra an bɛna fɔ ko c'est à dire o ni jamana ɲɛmɔgɔw bɛnkan de don parce que a tɛ se k'a kɛ a ma deli k'a kɛ n'a kɛra ce serait la première fois ka kɛ donc sariya tɛ diɲɛ n'a ye cogo si la a bɛ ka kɛ cogo min na ni bi a ka kɛ ten sariya tɛ diɲɛ n'a ye cogo si la a bɛ se ka sariyatigiw ɲininka o b'an cɛla o b'a dɔn mɔgɔ tɛ se k'a labila k'a sɔrɔ i ma a bila a ka hakɛ kɔnɔna na ayiwa an bɛ se k'a fɔ kulun bɛ ka sɛnsɛn ka se siɲɛ ma ni welekan bɛ e bolo Tayiru Kɔnɛ nin wagati in na ka ɲɛsin malidenw ma ka ɲɛsin jamana marabaaw ma e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ nin kɛnɛ in kan an bɛ don min na ko bi Tayiru Kɔnɛ. Ok, Ɲamɛlɛ i ni ce i ka ɲininkali la welekan laban min bɛ ne fɛ k'a fɔ jamana marabaaw ani jamanadenw ye an da magara la an bɛ segin a kan an tɛ ɲinɛ n'i y'a mɛn ko jamana bɛ jɔ ni jamanadenw ka lafiya de ye jamanadenw dun ka lafiya bɛ sɔrɔ ni jamanadenw ka baara de ye donc ni jamanadenw ka baara jɔra donc lafiya tɛ yen a bɛ se ka na ni problème caman ye donc u k'a jate minɛ baarakɛyɔrɔ caman bɛ yen mais min daw b'a la cakɛda wɛrɛw b'a la o caman jɔlen don a caman jɔlen don nin wagati in na a caman jɔlen don voilà k'a jate minɛ baaraw bɛ se ka wuli cogo min na mɔgɔw bɛ se ka t'u ka occupation na cogo min na pour que jamanadenw ka lafiya ni jamanadenw lafiyara jamana bɛ jɔ ka ɲɛ bɛɛ bɛ lafiya mais ni jamanadenw ma lafiya jamana tɛ jɔ ka ɲɛ mɔgɔw bɛ tɔɔrɔ donc o welekan de bɛ ne bolo. Sifinnakaw kɔni an bɛ se k'a fɔ aw mago bɛ baara la bi ka baara kɛ aw labɛnnen don baara kama o de sira aw b'o de ɲɛdɔn o fanga b'aw la ka wulikajɔ kɛ ka baara kɛ. Voilà, o de fanga b'an na ka wulikajɔ kɛ ka baara kɛ. Ni Ala sɔnna a ma an b'a jigiya k'a fɔ aw ka nin cakɛbondaso in société minière ye jamana marabaaw u na nin ja in lajɛ ka se ka wulikajɔw bila sen kan min bɛ se ka kɛ sababu ye aw filɛ degun min kɔnɔna na ka aw bɔ o degun kɔnɔ lala yɛrɛ société yɛrɛ jamana na i kɔfilɛ a la ni fɛɛrɛ minnu kan ka boloda o fɛɛrɛw na boloda bari cakɛbondaso datuguli a bɛ na ni kɔlɔlɔ min ye jamana kɔnɔ walima a bɛ na ni jamana ka sigi sentigɛ kɔnɔ sababu dɔ de don bari sifinnaka bayirika sifinnaka kɛmɛ caman olu ka t'u sigi so k'u bolo fila da u sen kan o ye tɔɔrɔba ye o ye degunba ye ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ma foli ni kumakan laban Tayiru Kɔnɛ i bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ. Ok kumakan laban min bɛ ne bolo ka fara o kan i n'a fɔ komi kuma filɛ a ma nɔgɔn adamaden k'i to kuma na i bɛ kuma i m'a labɔ laɲini dɔ kama a bɛ se ka kɛ o ye donc n'an donna min gasi la